إنا أنزلناه في ليلة القدر. أيوة. سورة القدر. لو قام كل السورة. أبي بير. أبي بير. آية دورو ديما. آية دورو. إنا أنزلناه في ليلة القدر. أبي بير آية دورو. الله أكبر. أبا شديد. الله أكبر. Gẹ́gẹ́ bí mọ́mìnà. Jẹ́. Ayé yọrọ ta dẹ. Ní gbọ́dọ̀ kó kó la ti yẹ. Ibi sí wa ti dúró lajẹ. Wàláhi. Automatique bɛ a ka teli kojugu. Ni ma teli dɛ. O bɛ ka nin ta koyi. I b'o dingɛ kɔnɔ yɔrɔnin kelen. Wàláhi. Solution. Fajiri. إنا أنزلناه في ليلة القدر. يقول تبشر. والله. تبشر. لا سلفنا. وما أدراك ما ليلة القدر. يقول تبشر. لا ليلة القدر خير من 1000 شهر. يقول تبشر. الله أكبر. أبا شديد. تنزل الملائكة وروح فيها. الله أكبر. فجري. السافو. بإذن ربهم من كل أمر سلام الله أكبر. فيو. والله. أنا فرح. ما آيات كلاسية من الوقت. جاي. من سيربوكو. من سيربوكو. نعم. من سيربوكو. جاي. من سيربوكو. دفع سافو. والله أبدا فورا. متى؟ والله والله فايدة كاريبوي فايدة مولكة والله لما فهم بعض على بعض سيجالا والله سيجالا إنما على ولي تجابي تجابي والله kumakan minnu b'a kɔnɔ a bɛ bɛn kumakan 30 ma. siga t'a la. harifu min b'a kɔnɔ ayiwa a bɛ bɛn harifu 100 ani harifu 12. Allahu Akbar. o harifu 100 ni 12 ni mɔgɔ min fana sera ka sura in yɛrɛ fana wurudi hamina ko gɛlɛn dɔ bɛ la inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khayrun min 1000 shahr tanazzalu al malaikatu wa ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Apa itu ko biya bi da ko korgon mai kalote iku cuku di na clara ce di ta kan di shi ko min kala Allahu Akbar. ni ko ni Allah ta'ala bo Allahu Akbar. arate so ma to ka ala kan magana da amin ma abiba hatu keme an tan flama adigina corona sura dagale do yon kan abiba sura bi koronto an woro do yon fla do wallahi ba shudi o me adigini sura do digina ko sura digina do digina ko digina an bi be ola mo an diuna do Allahu Akbar. Tere Corona kuru kere bele gele dimi fo asura mina. Wallahi. Je. Aba na je corona mu mebe. Khayru ba. Nam. Khayru. Je. Aba khayru farayin ba. Wallahi. Apa sih? Tam. Wallahi. Maka deh. Khayru ko here da ba. Kita dalam mau bilang ko ni ti sura ko no. Wallahi. Ti sura deh. Enak. إنا أنزلناه في ليلة القدر. الله تعالى قلت إنا أنزلناه في ليلة القدر. ni ala ye corona jigi lailatul qadr la corona bay corona bay wallahi
n'a fɔra ko kɔrɔna jigira Lailatul Qadri la ayiwa a tɛ komi kɔrɔna bori kɔnɔ étage dɔ kɔnɔ ko Ala y'a sama ka jigin o tɛ Jibrila kan ka kɔrɔna sɔrɔ yɔrɔ min i bɛ baara dɔ kɛ usine na baara bannen kɔfɛ usine na a bɛ sɔrɔ k'a cɛ ka baara ni safunɛ don n'a ye safunɛ bila usine na a bɛ sɔrɔ ka safunɛ cɛ ka bɔ usine na ka taa bila magasin ba dɔ kɔnɔ donc n'a bilara o magasin kɔnɔ détaillants bɛ sɔrɔ ka n'a ta dɔɔni dɔɔni fo ka taa ban o donc kɔrɔna kan ka ta yɔrɔ min na Jibrila fɛ ka n'a di Alakira ma a jigira ka bila yen Lailatul Qadri don dɔ de la donc Jibrila sɔrɔla ka kɔrɔna tila Alakira la san 23 kelen a tɛ komi Ala sinna ka to sankolo la ko mɔgɔw de bɛ min ka to ka kɔrɔna bila ka jigin a ma kɛ ten dɛ hɛrɛ t'a kun ti sɔrɔ dɛ hakili la o don koyi a ma kɛ ten wallahi Jibrila kan k'a sɔrɔ yɔrɔ min a taara bila o yɔrɔ de la ka sɔrɔ k'a fɔ Jibrila ma nin ta i b'a di Alakira ma dɔɔni dɔɔni san 20 damadɔ kɔnɔ o de la suran dɔw jigira kira kan o Maka dɔw jigira kan a bɛ su di kelen Ala ko inna anzalnahu fi lailatul qadr wallahi ni Ala k'ala ye kɔrɔna di Lailatul Qadr وما أدراك ما ليلة القدر Muhammadu n bɛna e la dɔnniya k'a ladɔnniya Lailatul Qadr a bɛ su di a wala Lailatul Qadr mun don kelen mun te mun ليلة القدر خير من 1000 شهر wallahi a dɔn ale su in dɛ a kelen ka fisa ni kalo 1000 de Allahu akbar bi ko cogo di a dɔnna sa wallahi kɛmɛ kan ayi o ti kɛ wallahi maa min bɛ sanu dɔn nam ni belebele n'a fɔra ko sanu yɛrɛ a kɔnɔ o de bɛna sɔrɔ o y'a ci waati dɛ siko ko wari bi a b'i yɛrɛ kɛ ka ka sɔrɔ ni Ala ko diɲɛ bɛ wuli nam Ala ti diɲɛ wuli ayi a ti kɛ anw yɛrɛ de b'a wuli wallahi bɛ su di ko cogo di ma faamu dɛ ni Ala ko diɲɛ bɛ wuli Ala ti diɲɛ wuli dɛ anw yɛrɛ de bɛ diɲɛ wuli Allahu akbar ko ka wala dɛ o kɔrɔ ye Ala b'a fɔ an ma ko wal jibalu awtada wallahi bɛ su di wal jibalu awtada cɛ ni diɲɛ daminɛ n tilara ka olu kɛ dugukolo bɔra ye wallahi parce que n'i ye tapi ni fɛn fɛn nam n'i t'a fɛ fiɲɛ ka taa n'a ye i bɛ pɔndi genge la siga t'u la i b'o genge wallahi Ala ye dugukolo da ka sɔrɔ ka kulu kɛ pɔndi ye k'a genge dugukolo kan ka tila k'a tɔ kun jɔlen to kojugu o b'a to dugukolo ti lamaga siga t'a la bɛ su di ni sanu yɛrɛ kulu kunna n'a ye kuluw ci ka bɔ yen ni kulu bɛɛ bɔra dugukolo kan a bɛ kɛ cogo di wallahi a bɛ firi koyi a bɛ firi wallahi bɛ su di e tiɲɛ dɛ o de kosɔn Ala ye Ala de ye siga t'a la o don diɲɛ wuli tellement que a kuntala surunyana sanu tɛ ye yɔrɔ si la ni kuluw dama tɛ ka taa wallahi bɛ su di mɔgɔw na sanu an taa kuluw ci ni dugukolo pɔndenw n'i y'u gɔn ka bɔ an karamɔgɔ a ma nɔgɔn dɛ a ma fɔ ka ɲa dɛ